farafina ɲɔgɔndanba kan san 2025 min kan ka kɛ Maroku jamana kan ɲɛbila baara minnu bɛ senna Siyaka Tarawele ale bɛna aw kunnafoni walawala sɔɔni sisan ka lase aw ma nunu de bɛna kɛ aw ka malikura kunnafoniw la kumaba dɔ ye ka fara an ka fasirikɛlaw ka kunnafoni latumaliw kan Mali farafina gun kan ani diɲɛ fan wɛrɛw fɛ a y'aw bisimila. Malikura ka foli bɛ a filɛbaga an'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ye an balimaw a y'aw bisimila nin ye VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw kɛnɛ sigilen ye ka bɔ studio 53 na VOA soba kɔnɔ Washington DC aw ka kunnafoniw filɛ an bɛ taa Senegal jamana kan baw a tɔ ye tile kelen ye farafina jamanaba saba minnu bɛ Sahel kɔnɔ n'o ye Mali Burkina Faso ni Niger jamana ye olu ka u senbɔ CEDEAO ka jɛkulu la min baaraw kuncɛli ka kan ka kɛ sini araba janvier kalo tile 29 san 2025 o nɔgɔni fɛ sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ ko Senegal jamanatigi ale bɛ ka koɲɛ kɔni lakɔlɔsi kosɛbɛ baw jateminɛliw la Mali ani Senegal jamana bɛ dancɛ bɔ wa fɛn min ye jago siraw ye o jijilen don ni jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ Naman Jara VOA Banbara ka lasigiden ka bɔ Dakar ale b'o kunnafoniw lase. Ne fɛ u ka kan ka to ye Mali tɛ se ka taa ka Senegali to i n'a fɔ Senegali fana tɛ se ka taa ka Mali to cogoya min na ni ne kɔni don u ka kan ka segin u kɔ u man kan ka bɔ CEDEAO la an mako bɛ u la u fana mako b'an na an ka kan ka hakili jagabɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ walasa ka bɛnkan sɔrɔ. Moi, quand j'ai envie d'amener les marchandises à Côte d'Ivoire ou bien Mali, s'il n'y a pas de CEDEAO, je ne pouvais pas partir. Ni ne bɛ fɛ ka taa ni feerefɛnw ye Côte d'Ivoire walima Mali jamana na kama sɔrɔ olu tɛ CEDEAO kulu kɔnɔ tuguni ne ja tigɛlen don o la ne tɛna mɔgɔ sɔrɔ ka ne kɔkɔrɔma dɔn ni olugu fana bɔra o fɛ ka se yan u bɛ siran bawo mɔgɔ si tɛna olu lafasa yan o la CEDEAO de ka kan ka yamaruyali di. C'est le CEDEAO qui doit amener le compréhensif. Ne fɛ u tɛna taa yɔrɔ jan wa ne yɛrɛ sɔnni tɛ u hakilina ma ne kɔni hakili la u kan ka kumaɲɔgɔnya de kɛ CEDEAO kɔnɔna la o ka fisa u ka bɔ a kɔnɔ tiɲɛ don k'a fɔ ko CEDEAO ma fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ a ɲɛ ma nka bi CEDEAO yɛrɛ sɔnna u ma ani ne bɛ ladilikan min fɔ Mali Niger ani Burkina Faso ye u ka na u ka sigi u ni CEDEAO ka se ka kumaɲɔgɔnya kɛ o de ka ɲi. An bɛɛ b'a dɔn fɛn o fɛn n bɛ ka kɛ farafina Faransi n'a ɲɔgɔnnaw caman de b'a kɔfɛ o la waati sera k'an yɛrɛ ka fɛɛrɛw tigɛ bawo baarakɛla ɲumanw bɛ farafina kɔnɔ a mana kɛ cogo o cogo ne bɛ ni AES jamanaw ko bawo ne ye farafin de ye tiɲɛ na. Parce que je suis africain sincèrement. An bɛ taa ni kunnafoniw ye Burkina Faso jamana faaba kɔnɔ Wagadugu ka kɛɲɛ ni Sahel jamanaba saba minnu kɛlen don k'u ka tɔn sigi n'o ye AES ye Burkina Faso Mali ni Niger olu ka bɔli ye CEDEAO ka kulu la min kan ka kɛ sini araba a yirala k'a fɔ Wagadugu dugu kɔnɔna la u ka duguden camanba bɔra ka nisɔndiya taama dɔ kɛ ka kɔkɔrɔmadonni kɛ ka taa Burkina Faso jamana ma walasa u ka se ka bɔ CEDEAO la o nɔgɔni fɛ VOA ka kunnafonidila Kader Tarawele ka bɔ Wagadugu ale b'an bolo nɛgɛ kan nin waati in na bɛna ka na an ka ɲininkaliw jaabi taama ninnu tɛmɛna cogo di Kader i n'o la. Anula Mariam anula VOA bamanankan lamɛnnikɛlaw bɛɛ ani a filɛlikɛlaw bɛɛ. Ayiwa bisimila an b'a dɔn k'a fɔ Wagadugu dugu kɔnɔna kɔni na mɔgɔ camanbaw tun bɔlen don bi ka bɔlɔnkɔnɔnaw minɛ ka nisɔndiya ni kɔkɔrɔmadonni kɛ ka taa Burkina Faso jamana ma cogo min na u ka jamana bɛ se ka bɔ CEDEAO ka kulu kɔnɔna la wa taama nin yɛrɛ a tɛmɛna cogo di Wagadugu. I n'a fɔ aw y'a fɔ cogo min na Mariam ayiwa bi sɔgɔmada in na ka ta nɛgɛ kaɲa 8 ma fasodenw olu bɛɛ ye o ɲɛkilen fogoba min bɛ Wagadugu n'an bɛ ale wele ko Place de la Révolution o fogoba in kɔnɔ o taara wulikajɔba dɔ le kɛ min kɔnɔ fanga ɲɛmaaw min ye gouvernement Burkina Faso ka gouvernement maa dɔ ye ani fasodenw sifilakaw musolakaw ani cɛlakaw olu bɛɛ ye o yɛrɛ sɔrɔ yaasa ka se ka taa a yira ko olu nisɔndiyalen don ni a sɔrɔ a san kelen de ye nin ye ten n'a sɔrɔ Burkina Faso Mali ale Niger kɔni olu bɔra CEDEAO kulu kɔnɔ ka se ka AES sigi sen kan olu ko olu nana o ka masacɛw le senkɔrɔma dɔndɔn ka yira ko o bɛ bɔ min kɛ CEDEAO kɔnɔ a mina olu ma ayiwa olu bɛ baara min na o bɛ taabolo min kan min ye ka AES bila sen kan ka se ka to da dumunifɛnw o ka se ka sɔrɔ ɲɛnama taa ani sigi o ka se ka sɔrɔ o ka se ka labila fasodenw bɛɛ bolokɔrɔ ko olu nisɔndiya bonyana olu ma olu kosɔn olu bɔra ka na yira nin kɛnɛ nin kan ko olu o ka fanga ɲɛmaaw kɔkɔrɔma dɔnna
o ye wuli ka jɔ min kɛ ka se k'a yira ko olu ye dan sigi ka bɔ CEDEAO ra o mina olu ma kosɛbɛ o le tun bɛ Wagadugu bi k'a ta nɛgɛ kaɲa 8 ma fo ka taa se nɛgɛ kaɲa 12 ma yɔrɔ min na kɔni tile yɛrɛ tun gannen don nka olu ye o nisɔndiya yira ko min ye CEDEAO bɔ ye kɔni a mina olu ma olu tɛ fɛ tuguni u ka jamanakuntigi 3 ninnu k'a fɔ lon dɔ ko o fɛ ka se ka na CEDEAO kɔnɔ. Ayiwa ni nisɔndiya taama min kɛra lajɛrɛba ye Wagadugu dugu kɔnɔna la e ka faamu na yala jamana ɲɛmɔgɔw ka ciladenw tun bɛ kɛnɛ kan wa ni k'a sɔrɔ o tun bɛ yen olu ye mun fɔ? Ayiwa jamana ka ciladenw kɔni o tun bɛ kɛnɛ kan o yɛrɛ tun ka ca min ye fanga ɲɛmaa ye premier ministre ale tun bɛ kɛnɛ kan Jean-Emmanuel Rimtalba ale gɛrɛfɛ ministre min bi an ka gaso kunna ani an ka mara yɔrɔw kunna n'an ko ministre de l'administration territoriale ale fana tun bɛ kɛnɛ kan ministre min bɛ sifinlakaw kunna ni ale ye ministre de la jeunesse ale fana tun bɛ kɛnɛ kan min yɛrɛ taara ka bila ko AES ɲɛmaaya dira ale ma général Basolma Bazier ale fana tun bɛ kɛnɛ kan ani o kɔfɛmɔgɔ bɛɛ tun bɛ kɛnɛ kan ayiwa olu ye kuma min fɔ o ko olu kɔni ko olu y'a ye ko n'an tun ka bɔ CEDEAO kɔnɔ o bɔ nin tun man kan ka kɛ dɔɔni ko ye tari ko ye ko an tun k'a tigɛ i n'a fɔ jɛnɛ bɛ fɛn tigɛ cogo min na k'a tigɛ siɲɛko 1 ko ayiwa ko nka a tigɛra ka ban kɔni an kɔni tigɛra ka bɔ CEDEAO kɔnɔ ko nka olu m'a lɔn CEDEAO ani a kɔmɔgɔw bɛna ko minnu labila ka se ka fiɲɛ don olu ka baara taabolo la ko nka olu kɔni o wuli ka jɔn n'o olu bɛ o la n'o fasodenw bɛɛ la minnu bɛ se ka olu dɛmɛ k'a to kɔni min ye kɔsigi ye CEDEAO kɔnɔ kɔni o kuma kana fɔ tuguni ko olu ye taabolo kura min daminɛni ko ni fasodenw sɔnna o taabolo nin ma ko foyi tɛ se ka bali ni lankana ko ye ni da dumunifɛn sɔrɔ ko ye ani nafolo sɔrɔ ko yɛrɛ ye ko o bɛɛ bɛ se ka labila fasodenw tɔgɔra. Ayiwa ka segin ka na i ma an y'a ye kunun tɛnɛ fɛn min ye nin jamana 3 minnu bɛ AES kɔnɔna la u ka minisiri minnu sigilen don jamana kɔma ko ɲɛnabɔli kunna olu tun bɛ lajɛrɛba la Wagadugu dugu kɔnɔ o senfɛ Mali ka minisiri min bɛ jamana kɔma ko ɲɛnabɔli kunna n'o ye Abdoulaye Maïga ye Abdoulaye Diop ye da sera ma k'a fɔ ko gɛlɛyaw bɛna ye a kɔnɔ hali ni k'a sɔrɔ u kɛlen don k'a waleya ta wa foyi tɛna u lasegin u kɔ min dɔ bɛ tali kɛ bugulatigɛ gafe kow kan nka Burkina Faso jamanaden dɔw y'a jira k'a fɔ ko u ka bɔ CEDEAO la ko bɛnta tɛ e bɛ se ka mun fɔ an ye ka ɲɛsin ni taabolo filaw ma lajɛra min kɛra kunu min bɛ senna bi ani jamanaden minnu ma sɔn. Ayiwa o lajɛrɛ nin kɛnɛ kan ne yɛrɛ tun bɛ nin kɛnɛ nin kan ne yɛrɛ sera ka ɲininkali damadamani di Abdoulaye Diop ma ale ko kɔni ko olu b'a lɔn ko olu ye taabolo kura min ta AES kɔnɔ ko a ma min maa caman ma ko olu dun b'a lɔ fɛnɛ mɔgɔw bɛna fereke don olu ka baara la ko mɛ olu wuli ka jɔni don olu tɛna o bolo bila sabula lon o lon o b'a lɔ ko maa dɔw kɔni o bɛna se ka olu ka fiɲɛ don olu ka baara la ko nka n'o olu lara ko fasodenw bɛ olu kɔ ko basi foyi tɛ se ka sɔrɔ o la ɲininkali filanan a ye min fɔ tiɲɛ don fasodenw bɛɛ sɔnni tɛ ni nin CEDEAO ko ni ni nin CEDEAO bɔli nin ye sabula dɔw kɔni hali bi olu sirannen don dɔɔni olu y'a ye an tun bɛ mara kɔnɔ min bɛ se ka taa ni segin nɔgɔya anw ma n'an ko passeport CEDEAO min bɛ se ka a ka to anw ka nafolo min yɛrɛ an ka fɛn da dumunifɛnw min ye an b'o bilara ka taa jamana kɔ kan ni olu ye an ka jukɔrɔ nafolow ye ani an yɛrɛ bɛ sɛnɛ kɛ ka se ka minnu bila ka taa jamana kɔ kan n'an ko exportation ko an bɔ ni CEDEAO kɔnɔ k'a sɔrɔ port t'an fɛ an tɛ se ka an ka minɛnw bila ka taa ji kan kɔgɔji kan ko u tɛna gbɛlɛya ma wa sabula jamana minnu bɛɛ bɛ an gɛrɛfɛ olu bɛɛ bɛ CEDEAO kɔnɔ olu tɛna gbɛlɛya dɔ sɔrɔ ka di anw ma wa fasodenw dɔw kɔni ko olu bɛ siranna o ko in na o gbɛlɛya nin kan ko nka olu ka hakilinata ye min ye fɛn min ye da dumunifɛnw ye ni jamana 3 nin sera ka o tigɛ di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ kosɛbɛ da dumunifɛn kɔni o tɛna fɔn o jamana 3 nin kɔnɔ. An ka foli b'i ye Kader Traoré nin tun ye VOA ka lasigiden ye ka bɔ Wagadugu ka tɛmɛ ni o sira kelen ye an b'a da aw tulo kan ka fɔ Bamakɔ dugu kɔnɔ nin nisɔndiya taama kelen kɛra dugudenw caman ba fɛ Bamakɔ bɔlɔnkɔnɔna la bi ka u ka kɔkɔrɔmadonni kɛ ka taa Mali jamana ma walasa a k'i sen bɔ CEDEAO ka kulu la min baaraw bɛɛ lajɛlen ka kan ka dan sigi sini araba janvier kalo tile 29 sisan an bɛna don an ka jɛmukan tako filanan o hukumu kɔnɔ o kosɔn an b'a ɲini aw fɛ aw ka to nɛgɛ kan an'an ka jabaranin so aw kan bɛ sɔnni. Vous parlez Bambara, Dioula, Malinké. Vous voulez recevoir l'actualité au quotidien? Abonnez-vous maintenant à la chaîne WhatsApp VOA Bambara. C'est simple. Rendez-vous sur WhatsApp dans la section Actu en bas à gauche de votre écran. Tapez VOA Bambara et cliquez sur Suivre. Vous recevrez ainsi les dernières nouvelles du Mali, du Burkina Faso, du Niger, de la Guinée, du Sénégal, des États-Unis et même des cours d'anglais en Bambara.
How do you feel? Ibe Chogodi. Ne manquez rien, rejoignez VOA Bambara sur WhatsApp. VOA Bambara ka tabale gusika ni VOA Africa kuna funi tukalo. Kasengana auma anga foli bawe au sokolendo VOA Bambara ka malikura kuna funu na kabo studio bidruni sabana na VOA soba kono Washington DC. Jamukanyi abe kalasi Mariam Traoré fe alibi ambeto Mali jamana kono kakeni Mali ani ayesi ka kuluka simboli esirao ka jekulula mi baraw bela jelen kan ka dansigi sini araba no bebe janvier kalo klimugani kono toma wo nogoni fe hakli falen ku chama undunindo akunya kono VOA Bambara ye akakuma barani tenku Dr. Yuba ni magala ale ye faso jama tomi ni uluka hakli jakabo bebe faso jama yɛrɛ ka hakɛ ko kunka ɲɛmɔgɔ ye ka bɔ Bamakɔ min ɲiningali kɛra Mohamed Danyogo fɛ VOA Bambara tɔgɔ la an ka ɲɛmadaw fɛ ani Yuba Nimaga ano de bɛ ɲɔgɔn bolo bi la an bɛ foli bila a la Dr. Yuba Nimaga i ni ɲankuma aba ani ɲantuma CEDEAO yɛrɛ i bɛ se k'i da don a la k'a fɔ an ye fɛn sugu jumɛn don a sigira cogo di ani a laɲiniw tun ye jumɛn ye a sigi tuma CEDEAO ye tɔn ye tɔn min n'a sigira sen kan san 1975 o mɛ kalo tile 28 a kɛra Nizeriya jamana kan jamana 15 de farakara ɲɔgɔn kan k'a sigi yan'an ka se CEDEAO tɔgɔ ma a fɔlɔfɔlɔ daminɛna u tun ka jɛ in tun kuntilenna ye n'an b'a fɔ an ka fɛɛrɛfɛnw dɔn cogo n'u bɔcogo les transactions douanières ani an ka fɛɛrɛlu donc intégration économique an b'a fɔ a sigir'o de kan a kuntilennata yɛrɛ kunfɔlɔ ye sɔrɔ bɛ se ka yiriwa jamana ninnu ye ɲɔgɔn cogo min CEDEAO évoluera ten waati jan fo kana se waati dɔ ma n'an b'a fɔ ko u ye protocole additionnel sur la bonne gouvernance et la démocratie adopté Dakar en 2001. Je pense que kɔlɔlɔw caman bɔra n'o yɔrɔ de hari ni kɔlɔlɔ tun tɛ laɲini ye. Fo ka taa bila 2001 na i ka fɔ la gɛlɛyaba kɔni tun tɛ nka san 2001 min ni farala kan o ka laɲini tun ye mun ye wa kun jumɛn na a sera ka na ni gɛlɛya dɔ ye a kun yɛrɛ bolo. O ka laɲini ye mun ye fanga fɛn fɛn n'a bɛ boli o jamana ninnu kɛlɛ kɔnɔ CEDEAO jamana kɛlɛ kɔnɔ f'a fanga ka kɛ bɛjɛ fanga ye jamana kɔnɔdenw ka danaya da mɔgɔ kan a tigilamɔgɔ ka sigi mɔgɔ kunna o y'a fɔ fana fanga fɛn fɛn n'o bɛ taraki de a mana kɛ tarakili suguya o suguya ye o kan ka kɔn ka ɲangi o de tun y'o kuntilennata ye mais kɔlɔlɔw nana ye o la kɔlɔlɔw ye mun ye parce que an ka farafinna fangaw tɛ fanga basigilenw ye kosɛbɛ o basigibaliya ninnu fana fɛn caman de b'a kɔnɔ a dɔw ye warikow ye a dɔw ye lakanabaliya ye a dɔw yɛrɛ ye ɲɛmaya kɛlɛ ye an b'a fɔ o ma conflit de leadership donc an ka instabilitéw ka bon kosɛbɛ bon laɲini tun ye de ka dɔ bɔ o la mais an y'a ye k'a fɔ fana Mali Niger ani Burkina u jɔyɔrɔ bɛ se ka bonya ni fɛn in kɔnɔna la yala a daminɛ n'a san cɛ u jɔyɔrɔ tun ye jumɛn ye a kɔnɔna la ani u ka baaraw kɛra walasa jumɛn walasa ka se ka nin kuru yɛrɛ sankɔrɔta fana. N bɛ Mali ta n'i ye Mali ta CEDEAO baara fɛ an ye jɔyɔrɔ caman fa a réforme caman bɛ Mali jɔyɔrɔ ka bɔ a la comme ko AES o bɛ jamana 3 de kɔfɛ AES jɔyɔrɔ ka bɔ a la comme a jɔyɔrɔ man bɔ a la a jɔyɔrɔ ka bɔ a la ka sababu kɛ jamanaw de don olu ka importation de ka bon kosɛbɛ c'est à dire u bɛ mun sama ka bɔ kɔfɛ ka na n'a ye o fanga ka bon u bɛ mun nabɔ y'a dɔn CEDEAO ka an sera niveau dɔ ma CEDEAO la i t'o ye organisation sous-régionale caman na n'an b'a fɔ ko la libre circulation des personnes et des biens bon o kɔnɔna na i b'a ye nous sommes des pays de forte consommation donc anw ka sanni de ka ca CEDEAO marché ka n'an ka boli ye n'i ye Mali yɛrɛ ta n'i y'a ta kɛmɛ sigi la anw bɛ à peu près 65% o y'an ka importation ye an bɛ mun nati jamana kɔnɔ c'est que mun bɛ dɔn o de fanga ka bon ka tɛmɛ mun bɛ bɔ mun fana bɛ dɔn a bɛ bɔ min a fanba bɛ bɔ CEDEAO espace kɔnɔ donc déjà o ye interdépendance ye
il bɛ se k'a fɔ n'i y'a esi ta le fait que u bɛ CEDEAO ka marché u b'a consommer o ye jɔyɔrɔ dɔ ye a bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ fana ye mun kɔlɔlɔ dɔw bɛ se ka na la i bɛ taa ta yɔrɔ min n'o ko ko n tun bɛ facilité mun k'i ye pour que i ka n'a ta o facilité banna parce que i tɛ jɛ la tuguni o fana bɛ se ka na ni an b'a fɔ o ma ko prélèvement communautaire o fana bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ dɔ ye mais a mana ta cogo cogo an mun ye tilebi jamana mɔgɔw ye on ne peut pas vivre sans les ensembles c'est-à-dire les ensembles régionaux a mana kɛ cogo cogo an mana ta fila an mana ta saba an mana ta tan an yɛrɛ y'o faamu k'a fɔ ko pour que an ka bɔ nin kɔlɔlɔ in na bamananw b'a fɔ ko boloden gɛlɛn tɛ se ka bɛlɛ ta donc a kɛra cogo cogo an bɛ fara ka ɲɔgɔn kan cogo dɔ de la donc an bɛ se k'o fɔ ka da yan fɔlɔ donc ka da nin kan an bɛ kunnafoni kɔrɔcɛ ka taa n'a ye farafina gunkana cɛmancɛ fan fɛ Congo RDC jamana kan Goma n'a filɛ nin ye u ka jamana kɔrɔnfɛn fanfɛla la fitinɛba wulilen don yen dugu kɔnɔna la kabiri tile damadɔ min bɛ ka kɛ M23 ka finitigi jɛkulu ani Congo RDC finitigiw ni ɲɔgɔn cɛ a yirala k'a fɔ kɔkɔrɔmadonni kɛlen don ka taa M23 ma ni Rwanda jamana finitigiw ye o nɔgɔni fɛ bi Kinshasa dugu kɔnɔ duguden camanba bɔra k'u kunda u ka lasigidenso minnu bɛ jamanaw kɔnɔna la ye ka taa o yɔrɔ olu cili daminɛ sɛgɛsɛgɛli labanw ye kunnafoni minnu di an ma y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye Rwanda jamana ka lasigidenso ye ko yen yɔrɔ kɔni cira kosɛbɛ ni nisɔgoya taamala ninnu fɛ Kayatu Tarawele ale b'o lase Kari tɛmɛlen sufɛ M23 Bamanci marifatigi kulu ne Rwanda forobasɔrɔdasiw faralen ɲɔgɔn kan donna miliyɔn 1 bɔɲɔgɔnko mɔgɔ bɛ dugu min kɔnɔna la ne ka jama girin ka caman kɛ kɛlɛɲɛbolilaw ye a ka gɛlɛn ka faranfasiya kelen di dugu yɔrɔ minnu minɛnen bɛ nin waati in na M23 Bamanci kulu marifatigiw ani Rwanda forobasɔrɔdasiw fɛ Afrique du Sud armée ye laseliw kɛ k'a fɔ k'u ka sɔrɔdasi 4 wɛrɛ fagara République démocratique du Congo o ye farafina bayan fanfɛ lakanakɛ kulu faralen MONUSCO duniya kiliyatonba ka lakanakɛ sɔrɔdasi kulu minnu bɛ République démocratique du Congo la ka dɛmɛ don u ka foroba sɔrɔdasiw ma fagalenw nin tile laban ninnu fitinɛ gɛlɛn senfɛ u ni M23 Bamanci kulu marifatigiw ni ɲɔgɔn cɛla la jatew bila kurubala 17 la bi tarata la Kinshasa jamana faba kɔnɔna na nisɔngoya wulikajɔkɛlaw bina lasigidenso caman kan Rwanda min jalakilen bɛ Congo marakɛlaw fɛ ne fitinɛ nin bilali ye u ka jamana kɔnɔna la kan Faransi, Belgique ani l'Amérique jamanaw fɛnɛ taw bɛ a la jamana minnu bolo ɲɛsin kɛnbɛ u ma ka da u ka makun kan ka kɛɲɛ ni nin taabolo ninnu ye bi tɔnsigi kɛnɛsigi Congo ka nin gɛlɛya ninnu kan bolodalen bɛ Conseil de sécurité duniya kiliyatonba ka bolofara min jan bɛ lakanakow la fɛ ka da nin bɛɛ lajɛlen kan an bɛ taa Gaza o kɔnɔna la bawo a yirala k'a fɔ ko Palestine jamanaden mɔgɔ ba camanba de bɛ yen minnu bɛɛ lajɛlen n'u tun kɛlen don k'u sigiyɔrɔw bila ka sabu kɛ fitinɛ min tun bɛ Gaza kɛɲɛkan fan fɛ seginna ko kura ka taa u ka sigiyɔrɔw la wulikajɔ hakilina minnu kɛra n'o bɛ tali kɛ Hamasi ka finitigi jɛkulu ani Israel jamana finitigiw cɛ kɛlɛ bannen kan walasa k'u ka se ka maaw lasegin ka taa u bɔyɔrɔw la o nɔgɔnin fɛ kunnafoni labanw dira Israel jamana finitigiw fɛ k'a fɔ ko u ka duguden mɔgɔ 6 minnu tun minɛlen don n'u tun ka kan ka labila kunɲɔgɔn laban ninnu na su de labanna ka lasegin min kunnafoniw lasera bin tɛnɛ kunun tɛnɛ sɔgɔmada fɛ o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ fɛn min ye mɔgɔ minɛlen mɔgɔ 8 ɲɔgɔn ye ni olu bɛ wele ko otages ni olu tun bɛ Gaza bɛɛ lajɛlen sera ka labila u ka wulikajɔ kumaɲɔgɔnya fɔlɔw senfɛ ko min bɛna sɔn ka kɛ sababu ye walasa kɛlɛ min ni o donnen don Israel finitigi jɛkulu ani Hamasi ka jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ ni nin y'o kalo 15 ye n'a kɛlɛ daminɛna kabiri octobre kalo tile 7 san 2023 dan ka se ka sigi o la sisan an bɛ taa Mali jamana camancɛ fanfɛla la Bayangara mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la yɔrɔ min ni o bɛ wele ko Koro ani Yoro a yirala k'a fɔ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na wulikajɔ kɔni fanga bonyalen don hali ni k'a sɔrɔ basigibaliya bɛ denmisɛn sifinw fɛ kɛnyɛrɛye baaraw ka se k'o siraw dayɛlɛ denmisɛn sifin minnu ni olu ye kɛlɛɲɛbolaw ye olu ye jɛgɛ mara baaraw sigi sen kan min bɛ wele ko pisciculture walasa ka se ka yiriwali baaraw boloda Kader VOA Bambara tɔgɔla Tijani Wedrago ale y'i ɲɛmada o baaraw fɛ an ka olu lajɛ
a yɛrɛ ka fɔ la kabini a fitinima a hakilina kelen mun kun b'a la o de ye ka baara kɛ ka ɲɛsin mun bɛ tali kɛ jɛgɛ mara ma fo ka taa se waati min na lakanabaliya kɔni kɛra sababu ye ka bɔ a sigiyɔrɔ la Yoro commune na ka na Koro. An filɛ ni Amagana ka jɛgɛ marayɔrɔ la Koro donda la i n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na. I ye Koro lajɛ Koro jɛgɛ tɛ yen. N'i bɛ fɛ ka jɛgɛ kɛnɛ yɛrɛ yɛrɛ sɔrɔ Koro a ma nɔgɔn. An y'a lajɛ est ce que an bɛ se ka jɛgɛ kɛnɛ yɛrɛ ɲini yan nɔ Koro. Donc an ye o initiative ta. Au début a kun gɛlɛyara kosɛbɛ parce que n'i bɛ fɛ ka nin fɛn sugu ninnu kɛ ni dɛmɛ tɛ yen ou bien ni mɔgɔ mun tɛ yen mun bɛ conseil d'i ma a ma nɔgɔn. Donc an y'a yɛrɛ lancer ten parce que jɛgɛ marala tɛ yan. Hali n'a sɔrɔ a daminɛ kun ka gɛlɛn kosɛbɛ Amagana ma a kɔni y'i timinandiya ka se ka yɔrɔba sɔrɔ Koro donda la ka se ka a ka yɔrɔ kɔni labɛn walasa a bɛ se ka a ka hakilina n'o ye jɛgɛ mara ye k'o waleya. Jɛgɛ mara yɛrɛ bɛ kɛ cogo di baw a maɲɔgɔnlaw ka ca. Bon an bɛ jɛgɛ feere mais an bɛ jɛgɛdenw feere ka caya parce que ninnu ye an ka zénitheurs de ye. An bɛ ninnu labalo ka u bonya donc n'u ye fan ta ni fan nin sera an bɛ pikiri kɛ ka fan nin bɔ ka jɛgɛden tɔɔrɔ. Donc la plupart an bɛ jɛgɛdenw de feere ka tɛmɛ jɛgɛ kumabaw kan quoi. Maintenant mɔgɔw bɛ na kelen kelen u bɛ jɛgɛ ɲininkali kɛ an bɛna kilo kelen kilo fila an b'a feere u ma. Donc o ye managaw de mais tɛmɛ kɔni an bɛ caman feere o kɔni olu bɛ tɔɔrɔ u yɛrɛ ma mais ninnu ye an ka zénitheurs de ye quoi. A ka fɔla san dama dama baaraw kɔfɛ a kɔni kɛn bɛ ka kalan sɔrɔ mun yɛrɛ bɛ tali kɛ jɛgɛ baaraw kan k'a daminɛ Bamako fo ka taa se jamana wɛrɛw ma. Bi bi in na a kɔni ka baara kɔni ka ɲi bawo a ka fɔla a bɛ nafa caman sɔrɔ a misalen tan fana tɛ. Donc nin ye karifu ka yɔrɔ de ye. Donc karifu ni seliri tɛ mélanger managɔ tɛ mélanger. Donc nin ye karifu ka base yan nɔ san kɔnɔ an bɛ se ka tɔni 6 tɔni 7 an bɛ se ka récolter. An bɛ ka jɛgɛden feere jɛgɛden à peu près 60 000 à 80 000 enlevé an b'o feere mɔgɔw ma. Donc tuma dɔw la Koro dɔrɔn tɛ an b'a bila ka taa Bankasi Bandiagara voire même Bamako même Kayi an bɛ jɛgɛ bila ka taa. An ye jeunes mun formé dans le secteur de Koro a bɛ mɔgɔ 50-60 bɔ. I ka dɔn jɛgɛ mara kɔfɛ nin sifilaka in kɔni kɛn bɛ ka nakɔ baara fana bila kɛrɛfɛ a b'o matarafa mun yɛrɛ kɛn bɛ sababu ye a bɛ nafa fana caman sɔrɔ u la wa maa wɛrɛw bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye maa kuma dogolenw ye olu fana caman bɛ nafa sɔrɔ a la kosɛbɛ. Ka ne to Burkina n ka baara bɛɛ lajɛlen de kun bɛnnen don nakɔ baara de ma wa n kun bɛ taa feere Ghana ale ni Côte d'Ivoire nka Koro yan nɔ ne ni ye ɲɔgɔn dɔn an bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ wa taabolo ka ɲi. Hali n'a sɔrɔ jiko gɛlɛya kɔni bɛ Koro mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin sifilaka in kɔni a jijalen don walasa jɛgɛ mara ale ni nakɔ baara o bɛ se ka don ba la cogo min na maaw ka se ka fɛn kɛnɛ sɔrɔ Koro n'a mara bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Sɔɔni dɔrɔn nin kɔni falen don a kɔni n'a mɔ ni k'a bila sugu la walasa a bɛ se ka a dayirimɛ sɔrɔ cogo min na i n'a fɔ a yɛrɛ y'a fɔ cogo min na tɔni 6 ɲɔgɔnna o bɛ se ka bɔ nin dingɛ in kɔnɔna na. Anw yɛrɛ kɔni mana tila an na don walasa an bɛ se ka garijɛgɛ sifilɛ n'an bɛ se ka jɛgɛ kɛnɛ dɔ sɔrɔ ka taa kɛ tilera ye. Tijani Wederawogo VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Koro. Farikolo ɲɛnajɛ nasiraw fɛ farafina ɲɔgɔndanba n'o bɛ wele ko CAN san 2025 min kan ka kɛ Maroko jamana kan ɲɛbila baaraw kɔfɛ kulu minnu kan ka don a kulu yɛrɛ kɔnɔna la k'olu bɛɛ lajɛlen dɔnna ka ban. Saka Traoré ale b'o kunnafoniw di an ma. Sedantolonta bunagun kan farafina ɲɔgɔn kunbɛba Coupe d'Afrique des Nations CAN Maroc 2025 tirage au sort kɛra kunun tɛnɛ janvier kalo tile 17 san 2025 in na Marocains fɛ yen groupe 6 don Mali bɛ groupe A kɔnɔ ka fara jatigi Maroc kan Zambie ani Comore Maliden dɔw ka hakilina filɛ Ousmane Famuguri Mariko an ka ale lamɛn. Ni tirage kɛra cogo min na a balala maliyɛn bɛɛ la parce que an kun sigilen don ni min ye an b'o sɔrɔ. An tun sigilen don n'an sinaw de ye n'a bɛ fɔ ma la Côte d'Ivoire parce que an kun bɛ fɛ k'a yira diɲɛmaa la k'a fɔ Mali ye jamana de jamana min a bɛ lomo lama la a tɛ bin barisa Côte d'Ivoire ye caman k'an kɔnɔ mais an ni Maroc fana kelen poule la nin fana ka ɲi parce que Maroc ye jamana de ye jamana min bɔlɔntan jamana don jamanaba don a bɛ mɔgɔw jatigɛ nka maliyɛnw tɛ siran an tɛ siran fo an ka samatasɛgɛw k'a dɔn k'a fɔ maliyɛnden bɛɛ b'u kɔ. An ka Nana Kadija Traoré lamɛn ale ka hakilina. N'an y'an firifiri ka dɔɔni kɛ a ka ca Ala fɛ an bɛ se ka gagner
ala ka bɛɛ nɔgɔya k'o k'an ka san ye. I bɛ min fɔ Mali sɛlɛntɔlɔntɔnnaw ɲɛna balontannaw o ka mun kɛ? N y'a fɔ balontannaw ye u k'u jija halisa an b'u kɔ. Malik Jara ka hakilina filɛ tirage ko kun kan. An bɛ yɔrɔ min na ko bi bi in na joueur min bɛ Mali bolo a tamakiya tɛ ne na siran tɛ ne na quand même min ye turu fɔlɔ in kɔni Mali b'o tɛmɛ n'Ala sɔnna. Mali bɛ qualifié ka taa quart de finale la. Jamana tɔw dun? Effectivement Burkina fana jamana min hali n'u ka qualification match lajɛ ka d'a kan u ye bisimila fɛn o fɛn kɛ a bɛɛ nana kɛ Mali la yan bon pratiquement ne yɛrɛ y'u ka match bɛɛ lajɛ balontan mun fana b'u senkɔrɔ balontan a bɛ mɔgɔ nisɔndiya a bɛ mɔgɔ nimisi wasa a bɛ se k'u lase yɔrɔ jan kani in fana na. Salif Jakite farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidila Bamakɔ ka hakilina filɛ groupe 6 kelen-kelenna kan. Ni ye bakuruba fɔlɔ yɛrɛ ta k'a lajɛ ni Maroc bɛ yen kulon labɛnbaga fo ka taa se Mali, Zambi ale ni Comore ma. An b'a ye k'a fɔ Maroc ale delila ka CAN ta ka tɛmɛ Zambi ale fana delila ka CAN ta ka tɛmɛ mɔgɔ ma deli ka fɛn sɔrɔ a la fɔlɔ o ye Mali ale ni Comore ye nka o jamana fila Mali Comore olu bɛɛ lajɛlen b'u sen kan nin wagati in na ntolantan kunda an bɛ se k'a fɔ favori o ye Maroc ye nin bakuruba kɔnɔna na nka Mali bɛ se ka ko kɛ a kɔnɔna na i n'a fɔ Comore bɛ se ka ko kɛ i n'a fɔ Zambi fana bɛ se ka ko kɛ bakuruba laban in kɔni n'o ye groupe F ye jateminɛla bɛɛ lajɛlen kɔni y'a jira k'a fɔ ko ale bakuruba ka gɛlɛn ka tɛmɛ bakuruba tɔ bɛɛ lajɛlen kan ka d'a kan Cameroun bɛ yen Côte d'Ivoire bɛ yen Gabon bɛ yen fo ka taa se Mozambique ma d'abord Cameroun ale kɛra champion d'Afrique ye siɲɛ 5 Côte d'Ivoire kɛra champion d'Afrique ye siɲɛ 3 Cameroun ale ni Côte d'Ivoire olu kɔni bɛ to ka ɲɔgɔn ɲagari labɔ kuma bɛɛ kan ni ntolantanw kɛnɛ kan u kun famana ka ɲɔgɔn sɔrɔ sisan ala y'a kɛ u ye ɲɔgɔn sɔrɔ donc an bɛ sigi ni ntolantan duman ye o ko kɔnɔna na an kana ɲinɛ Gabon ale ni Mozambique fɛnɛ kɔ parce que siɲɛ laban ninnu na olu fɛnɛ ye ɲɛda kuraw yira u ka ntolantanw na. Algérie, Burkina Faso, Guinée équatoriale, Soudan o fana o bakuruba ka girin dɔɔni. O tiɲɛna nin bakuruba ka girin kosɛbɛ kosɛbɛ Burkina ale ni Algérie olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ CAN tɛmɛnen ale kɔ u ka ɲɔgɔn sɔrɔ yɛrɛ min kɛra CAN tɛmɛnen na o fɛnɛ o gɛlɛyara kosɛbɛ kosɛbɛ. N'o kɛra Côte d'Ivoire jamana kan. N'o kɛra Côte d'Ivoire jamana kan dakun bɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ Soudan fɛnɛ bɛ yen mɔgɔw kana ɲinɛ Soudan kɔ Soudan min ye bɛ CAN tabaga fɔlɔ fɛ Soudan delila ka CAN ta ka tɛmɛ Algérie fɛnɛ y'a ta n b'a dɔn nin bakuruba in kɔni a kuma bɛ caya kosɛbɛ kosɛbɛ balinanko fɛnɛ bɛ se ka ye nin bakuruba in ale kɔnɔna na. CAN Maroc 2025 bɛ daminɛ décembre kalo nata tile 11 k'a kun cɛ san wɛrɛ 2026 janvier kalo tile 18 VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré kala seli don. An balimaw a y'a faamu cogo min na ni de bɛna dan sigi aw ka bi Mali kura kunnafoniw na ka foli ni tanuni kɛ ka taa aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma aw ni ci aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn waati wɛrɛ. Vous parlez Bambara, Dioula, Malinké. Vous voulez recevoir l'actualité au quotidien? Abonnez-vous maintenant à la chaîne WhatsApp VOA Bambara. C'est simple. Rendez-vous sur WhatsApp dans la section Actu en bas à gauche de votre écran. Tapez VOA Bambara et cliquez sur Suivre. Vous recevrez ainsi les dernières nouvelles du Mali, du Burkina Faso, du Niger, de la Guinée, du Sénégal, des États-Unis et même des cours d'anglais en Bambara. How do you feel? Ne manquez rien.